Assalamu alaikum ala kama morikɛ. Wa alaikum salam. Kori baasi t'i la? Baasi foyi tɛ n na. Ala kana baasi k'an si la. Ala kama morikɛ. A tɛ. Question dɔ b'an bolo bi. Ɲininkali dɔ b'i bolo. N'o y'an balimakɛ dɔ ye. Ko Abubakari Sidibe. A ko ko walima ko est ce que a bɛ daga mɔgɔw ka bazɛn san ka di i sunkuru ma? I muso tɛ dɛ, i m'a furu dɛ, i ka woro t'a kunkɔrɔ, aw bɛ ɲɔgɔn na kanu diyaɲɛ bolo kan, k'a bɛ daga i ka bazɛn san ka d'a ma. Alhamdulilayi. Kalanden. Ala k'an kisi cɔ ma. Cɔ. A bilayi. Ka bazɛn san. Riche. Riche. Getzner. Getzner. Moins riche. Moins riche. K'a san k'a di i ka muso ma. Bilayi baasi t'a la. Baasi t'a la. K'a san k'a di sunkuru ma. Bilayi baasi t'a la. Baasi t'a la. Fiyewu. A bara ci ala kama morikɛ n'e tɛ maa tɛ nin fɔ. N'i y'a san k'a d'a ma. A kala wari d'a kan. Baasi t'a la. Baasi t'a la. Kalanden. Nka. Nka dɛ. Nka. O tuma nka in walawala an ka taa. Kalanden baasi bɛ yɔrɔ min na. Ka bazɛn san k'a d'a ma. K'a kala wari bɔ. Bazɛn kalalen. K'a borode. Seli sufɛ a bilayi. Ka tila ka taa n'a ye chambre de passe la k'i b'a sɛni bɔ. Haramu don. Haramu don. N'i ye bazɛn san k'a d'a ma. I y'a san k'a d'a ma kanu diya ɲɛ. Kanu diya ɲɛ kama. Ɔ nka k'a san k'a d'a ma. K'a habiller sɔgɔma. Sufɛ k'a déshabiller. Haramu don. O ma daga, o ma daga, o ma daga. Haramu don. Haramu kɛnɛ ka taa ko ka da tulo kan. Kalanden. Ɔ n'i ma ɲa k'i bɛ a bazɛn san fɛnɛ. I k'a kɛ dagɛlɛn ye. Dagɛlɛn. Tari m'a faamu. O bɛ bɛn, o bɛ bɛn. Ɔ nka cɛ o cɛ de bɛ yen. K'e ye tisi san i muso ye. A bilayi an t'i yafa. Barika bannen don. Ka vaccin san i muso ye. I sunkuru ye. Kalanden muso ni sunkuru kɔni kana ninnu fɛn bɔ ɲɔgɔn na sa. N ko ni sunkuru diyara a bɛ kɛ muso ye. A bɛ kɛ muso ye mɛnɛ. Tari m'a faamu. Tiɲɛ yɛrɛ la. Ɔ an bɛ don bi tile min na bi. Diɲɛ laban ko tɛ o. Diɲɛ laban ko don. Ni cɛ o cɛ. I ye tisi san i muso ye. Bilayi haramu don. Ka vaccin san ye. Haramu don. Walima pɔnbada. Man barika banniw ka baaraw ye. 20 20 n'a 30 30. Ka muso lase legun ma. Haramu don. Haramu don. N ko muso dabɔra de ko k'a yira bɛɛ la k'a ka ɲi. Bɛɛ k'a ye a ka biri i n'a fɔ kunnatɔ kunna ɲimi siɲɛ togo t'a la. O tuma a ye bazɛn san o musow ye. Seli in na a ye bazɛn san o musow ye. N'a se bɛ mɔgɔ min ye n'a se t'i ye. Cali n'a se t'i ye sa kalanden kana n sɔsɔ. O tuma la u ye walanda faamu. A se b'i ye cogo di? A se b'i bɛɛ ye. U y'a faamu, u y'a faamu. A tɛ. U y'a faamu jisuma min. A tɛ. Jisuma min. Alhamdulilayi. Faamuyaliko ɲuman sɔrɔla.